na ni telefone ma ko tse ka nga jamanye mai jeri bazmana ba ale de ni kuma info falai ni wati na ngunu ka chama bole do ka bi ka sabu ke minye l'américain jamana kale ba fe ka wuli ka joke kana nga jamana kono kana gusilike ka taganya si ba majore ni wale ke ba uluma falai abanata nga jamana den fan chama nyena ko be tabolo minuna ko bora ola amena gien sigile no mingambi sebenye fanga bena mewuli kanjo wangangalo make chie bela jele nyena kasaba ka nga se ani nga fanga yi an boloko hine makari chie dana ya ni tlene ani ladria min tumbe folo ni jien tume boloka o bana bi jien maraba o bolo jien kele no namara ani ngalo ani bosin tigila ni se o de baby falai minye shedeninga maimoto kashi utaki siseka ka talima de abe wuli ki chesiri ki jija anu nga jamana kuntigi afanye na amena de ako ame komina anga na ko de ni mine koyi akana kanya na kwa aka nogon falai nga Bamako ya au ma chama me hakila tigabe au na au be konyoro tawla au me lere kutiga la au me nyan burujalu la au me nyan dala mina la akara au nyina sako ore de ye jamana joli yere ka nyine anre na kuna ansigi kuna anga kun yere ko koyi femi maungo femi nyeshino na auma antara nyere soro femi nchema bi falai nanga jamana do mba don wallahi fen chama mbe ube nyina ko nga bela jile ga famu dai ga famu ye ni wati na ameriki jamana kabini juillet kalo tile mugani fla uka kiwara jila o chama ya yira ka fo ko abina fo bika labenge kana mali konna kana goshilike ka nyeshi jekuluma jekulum be bi noni al-qaida bolo be nyamulo na mafuma ko shinim nga obana ta falai mali gouvernement alere ko ayeki wari me ki wara digafe de dakoi ko waka fana ya me miye bololo sanfe nga miye ameriki lasigi den so mi ma nga jamana kona ya ani ameriki na nga jamana nyama be baraga saramu fe no jamana ta sara na wasra yi o ministry ablay job aloko kunungo ko foite min fora ulu nyena nga falai la kolosiri kelaw jateminali kelaw mamunu me ameriki politique do foga dongala kari nanyo olu do soro ku ga jateminaw laje uye munfo uko minye hakili jagabo nye kanyesi jinimu goshilima kwa wali akerade awali abe sina wabika labe amerika unfe bi abika labe ufe sini hakili jagabo buluma sabula mi ameriki jamana falai bibi na dabe ulu fana yo sunatu ye Trump naga mau ulube ka hakili jagabo fero sigi senga sabula bibi na minye ni hakili jagabo nye mami me ka kubela jile kokoro do oye aka jamana kuntigi danga ye no jidi vansiye Amerika were fe falai uyaye ka fo kuya datula ka da jabala chogo uye wulika jom takanye si irama amake usawo ye utunyena kube marba yaw minga wala masaka sensoro kodo fana kala bololo sanfe nuwa ko mako Einstein o minye nye magoba tigini nye sengula bela jele o ka fonda kenega falai ni kuma flabi l'America nga jamana do nye chino nine ma wanine be ka Trump senge no America lo nata falai ni America on fe luka fanga sigitoko kanga afom mako chambre de représentants olu aleni sena kalata kanga ke falai ka dana ya kura Trump ka November kalo nata nga bi Trump na ga mawnyebe mina wale me kata sira min fe adamande ula sabula minye republicain ye ulu wule no ku jo ku fasaja kaki Trump na lamini maw kono gwame ula saya sauka jabana don ama fo mako opinion falai ko hagli yelama kata no e fenwerela aka mawbe hagli jagabo de la sunitle anga munge anga munsigi senga amsaka munge ya saka jabana don hagli takata fa wore fe ore senfe unana sa Washington Post ale bolo tara buga hagli jagabo mga weka goshilike kanyesi sinu ma chenche fuga jamano la kerengrene la mali ale korona o latgaleno akola falai no ya soro wali ay madangene maya folo ama fo Trump yo sabula jere kono falai jamana kuntigite mi me kuna fonde gata Trump ka wa be fenfenge aba fo ka la kalika boga aborolo do ngamiye ni ko nye ama se Trump ka fana folo abe hagli jagabo hukumu ne konana
ko mun bɛ ka to nin bɛ ka kɛ bi fala ye ni nin gosili in kɛra maa minnu bɛ ka jateminɛ kɛ u ko ka a na to sa min ye Vladimir Putin ale bɛ masaya la bi cɛncɛn fo ka jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina n'o ye AES jamanaw ye kuma ɲɔgɔnya na don ani Trump cɛ waati min na gosili mana kɛ min ye Irisilakaw ye olu b'an fɛ o tɛna n'o da de koyi u na bɔ ka kuma u na fɛnw ɲɛfɔ i n'a fɔ Nizeriya ta kɛra cogo min u na kɛ sababu ye Trump yɛrɛ bolo ani Putin ni u ka kumaw sama-samani fana bɛ se ka taa wolo mun na tuguni jateminɛlikɛlaw ka fɔ la sigi ka fɔ ka ɲɔgɔn faamu ko yan'o cɛ min ye u ka jamanadenw ye olu hakili bɛna ta ka na o ko in kan ko n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ in kan ko Mali ka nafa b'a la wa kisɛ kelen an ka hinɛ t'u la an makari t'u la an tamakiya t'u la u ka politiki kɛlɛ kɔnɔna n'u ka jɔyɔrɔ ɲini diɲɛ kɔnɔna na o de kɔlɔlɔ bolitɔ filɛ an ka nin ye fala ye jateminɛlikɛlaw ye min fɔ nka nin bɛɛ la ko bɔli min kɛra Abdoulaye Diop fɛ kununko ko o ɲɛna kosɛbɛ sabula Bamako o jɛrɛ senfɛ Mali jamanacɛ siranɛbɔ minisiri ale bɔra k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko olu ni américains ma nin kuma in kɛ don kelen da kelen u ma a kuma fɔ u ma deli k'a kuma fɔ wa a ma deli ka na fana sɛbɛn min n'u ye ŋaniya ɲini kɛ olu fɛ o dangadani min kɛlen filɛ nin ye kɔlɔsilibaw ko nin de bɛ jasiran don Amérique ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula u b'a jira k'a fɔ ko kuma min filɛ ka fɔ nin ye hali n'o y'a sɔrɔ a porokotor'u la a tɛ senba kan wa min ye Diop ye a ko min ye jamanaw taabolo ye jamanaw bɛ sigi sen minnu kan ko b'a jira k'a fɔ ko bonya ni karama kɔnɔna na aw kan ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ laɲini min bɛ ka kɛ n'o y'a sɔrɔ a magoɲɛ bɛ Mali ye u ka se ka dɔn fala ye jateminɛlikɛla wɛrɛw ko Américains mago t'o la dɛ olu k'u ta ye diɲɛ ye dugu maa jɛ don min ni Trump bɔra ka min kɛ a y'o kɛ an bɛ se k'an labɛn k'an sigi kuma tɛ nin waati na wulikajɔ min bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ k'olu kɔni bɛ taa an ka wolomasiri tabaw kanu na don ni waati nataw o de bɛ se k'a jira an na nka min ye sɛbɛn in ye halisa a ma bila Trump ka tabali kan fɔlɔ.